Balimaw, an na kuma très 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 urgent et très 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 bonne nouvelle. Bi ye jeudi 2 mars 2023. Bravo président Assimi. Maliens, Assimi bɔra ka décision ta Afrique bɛɛ. Dans l'histoire, le président Assimi vient de rentrer dans l'histoire. Bravo au maréchal Assimi. Ko Faransi tɛ kɛ Mali ka porte-plume ye. Porte-plume kɔrɔ ye jumɛn ye? Les 14 pays qui utilisent le franc CFA, c'est la France qui les représente tous aux Nations Unies. C'est la France qui parle à la place de ces 14 pays aux Nations Unies. Jamana 14 mun bɛ franc CFA dun. Awa, o Faransi d'olu ka porte-plume ye Nations Unies na. Porte-plume yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye? Mɔgɔ min bɛ i mɔgɔ min bɛ nunjuru sama, n'a y'i bila yɔrɔ min, i bɛ dan ye Nations Unies na. Donc an nun de, an nunjuru de tun bɛ Faransi bolo. Assimi ko ko c'est terminé. Assimi ye communiqué dɔ bila k'a fɔ Maliyɛnw, hali n'an bɛ mandat ja, hali n'an m'an ka MINUSMA ka mandat renouveler, Faransi de b'o fɔ. Ni droit de l'homme sanction fɛn fɛn bɛ ta, Faransi de b'o bɛɛ kɛ Mali place la. Ni Faransi ko k'a dan yɔrɔ ma, a bɛ dan yen. Mali kumakan kun t'an bolo. Assimi de ko ko de banna pewu. Awa, kumakan filɛ, a ka tɛgɛrɛ fɔ président Assimi kun. C'est une idée excellente. Jamana 14 bɛɛ la, Afrique bɛɛ, c'est le seul, le Mali vient de prendre cette décision de se retirer, de ne plus considérer la France comme leur porte-plume aux Nations Unies. C'est terminé. Maliens ye décision sage di. An ka nin yɔrɔ kalan, an ka jɛ, an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliens, Mali ye communiqué jumɛn sɛbɛn? Excellent monsieur le président. A ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Excellent monsieur le président. An bɛna kalan, an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Par communiqué en date du 14 janvier 2022 et du 26 avril 2022, le gouvernement de la République du Mali alertait l'opinion publique nationale et internationale sur les actes hostiles, notamment la violation de l'espace aérien du Mali par les aéronefs des forces françaises. Ces alertes publiques ont été suivies le 15 août 2022 d'une lettre par laquelle le gouvernement de la République du Mali portait plainte auprès du Conseil de sécurité pour actes d'agression, de violation de notre espace aérien, de subversion et de déstabilisation. Ko u ye nin date minnu fɔ, ko Mali, ko Faransi avion ye Mali espace aérien ko ka violer, a dɔw kɛra mois de janvier 2022 la, dɔ fana kɛra mois d'avril 2022 la, dɔ wɛrɛ fana kɛra août tɛmɛlen 2022 la. Donc ka tugu tugu ɲɔgɔn kɔ, Mali fana lettre ci Nations Unies na k'ale bɛ plainte don Faransi contre la. A ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Au regard de la gravité de nos faits et qui pour le moins interroge sur l'objectivité et l'impartialité de la République française et en attendant la tenue de la réunion spéciale du Conseil de sécurité sollicitée par le Mali, le gouvernement de la République du Mali, par la présente correspondante, récuse officiellement le statut de porte-plume de la France sur toute question examinée par le Conseil de sécurité concernant le Mali. Porte-plume, Mali ko ko Faransi t'ale kuma, ale kuma ale tɔgɔ la bilen Nations Unies na, ko nin y'o bannen de pewu. N'i y'a ye fɛrɛ kun bɛ kan ma kuma caman, n'an kuma, n'an kumakan tɛ jate. Ala ye plainte dɔ Faransi contre la, a si ma jate, parce que n'i ye mɔgɔ, parce que minnu ye, minnu nana fanga la 2012 ni 2013 la, olu de y'an ta k'an di Faransi ma, ko ni Faransi ko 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 k'an ka tugu Faransi kɔ, ko an matigiw de ye Faransi ye, ko ni Faransi ye fɛn fɛn fɔ Nations Unies na, ko a bɛna fɔ Mali de y'o fɔ. Assimi ko k'o de banna pewu. Sisan anw de kan ka wuli sisan nɔ ka Assimi tɔ dɛmɛ, parce que nin ye MINUSMA gɛntɔla de ye indirectement. Awa, kɛlɛ fana bɛ kɛ fana. Donc an ka Assimi dɛmɛ dɛ. Ke Mali karamɔgɔ, Mali mɔgɔba bɛɛ de kan ka Assimi dɛmɛ nin na. A y'a a yɔrɔ la, nin demande de cira Nations Unies na bi, ko Faransi tɛ kɛ an ka an Faransi tɛ an nujuru, an ka an nujuru samabaga Nations Unies na, ko Faransi bɔra la pewu. Assimi ko k'a tɛ sɔn a ma bilen. Bravo au président Assimi. Malien, u ye mun fana fɔ yan tugun? U ye fɔ ko le gouvernement de la République du Mali, par la présente correspondante, récuse officiellement les statuts de porte-plume de la France sur toute question examinée par le Conseil de sécurité. Ni Mali kungo kungo bɛ yen, ni Faransi m'a fɔ ko ka Conseil de sécurité ta k'a tɛ kɛ, parce que Faransi de kun, politicien minnu tun bɛ fanga la dɛ, olu de ye Faransi ta k'a kɛ i n'a fɔ Faransi de bɛ Mali représenter, Faransi ka pré carré. Mali dɔrɔn tɛ dɛ, les 14 pays qui utilisent le franc CFA, Faransi de b'a bɛɛ représenter Nations Unies na. Donc an bɛ jamana tɔw encourager u ka Faransi b'u ka fɛn na. En tant que Faransi bɛ ni an bɛ an ka indépendance minnu bɛ ka presser, an ka wariw falen, nin bɛɛ bɛna bɔ nin bɛɛ de kɔnɔna na. Bon, nin mun kɛlen filɛ sisan, Mali nin ye sira de dayɛlɛlen ye Mali ye sisan. Nin ye Mali yɛrɛ de bɛna kuma yɛrɛ kungo la. Faransi tɛ kuma kungo la dɛ. Fɔlɔ da kun t'an bolo, an dabara kun ye Faransi de, an nunbara kun ye Faransi de. Assimi y'aw bɛɛ bɔsi a la ko da b'an bolo, nun b'an bolo, awa Faransi tɛ kuma place la. An ka kuma tɔ lamɛn. En effet, depuis l'inscription de la situation de mon pays à l'agenda du Conseil de sécurité, conformément à sa résolution 2085-2012 du 20 décembre 2012, la France a toujours porté la plume sur toutes les questions concernant le Mali devant cet auguste organe, y compris pour ce qui concerne l'initiative et le portage des projets de résolution au mandat de la MINUSMA ou au régime de sanctions concernant le Mali. Et code résolution 2085 2000, du 20 décembre 2022. Depuis 2022, 20 décembre 2022 là, ko Mali ka bɔ jɔnya kɔnɔna na k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma. Depuis 2012, nin ko bɛ sen na. Bravo au président Assimi. Maliens, u ye mun fɔ yan nɔ? Ko je vous prie de bien vouloir porter la tenue, la teneur de la présente lettre à la connaissance des membres du Conseil de sécurité et de le publier en tant que document officiel du Conseil. Veuillez agréer, excellent Monsieur le Président, l'assurance de ma parfaite considération. Monsieur Ablaye Diop. Bravo, Ablaye Diop! Bon, Maliens, a banna pewu, siksi barabla. Bon, mɔgɔ caman t'a kalama, i m'a ye MINUSMA mandat. Mali kun t'a décider ko MINUSMA ka taga ou MINUSMA kana taga dɛ. Faransi de kun b'a décider ni MINUSMA kan ka to yan ou bien ni MINUSMA man ka to yan. Hali sanction fɛn fɛn bɛ ta Mali contre la, an ye violation kɛ, an ka sɔrɔsiw ye nin kɛ yan fɛ, o ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bɔ n'a ye, Faransi de kun bɛ kuma anw place la. Bon, o de banna sisan pewu. Assimi ko ko tɛ kɛ bilen. Assimi ye lettre ci Nations Unies mɔgɔw ma. Awa Maliyɛnw de bɛ wuli ka mobilisation kɛ sisan ka président Assimi dɛmɛ nin baara ɲuman in na. Ka tila k'a fɔ président Assimi ɲɛna, marteau ta, i k'i préparer, ni mun y'a ɲin bɔ, i ko ɲin kari. Ni mun y'a ɲin bɔ dɔrɔn, ko ɲin kari. Macron bɔra, Macron y'u lamaloya, Macron k'olu de jamana ci. Donc Faransi da ka bɔ an ka ko la, nin y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de. Donc la France ne sera plus le porte-plume du Mali. Mais les 14 pays qui consomment des francs CFA, ayiwa, le Mali quand même ne fait plus partir. Mali y'a ta yira, Mali t'a la bilen. Mali yɛrɛ b'a yɛrɛ kungo fɔ sa Nations Unies na. Fɛn fɛn, i m'a ye rebelle b'u sago kɛ yan. An bɛ général Ismaël Wagué fo, a bɔra a ye ci fɔ rebelle ɲɛna. Donc Maliyɛnw, nin ye kibaruya dumanba de ye. Maliyɛn caman tɛ nin nouvelle in fanga ka bon. Ni ɲɔgɔn nouvelle duman tɛ ɲinan san yɛrɛ kɔnɔ. Président Assimi, an b'i kɔ, mais sokɔnɔ juguw kɛlɛ. Che Guevara ko ni marifakisɛ 10 b'i bolo, kisɛ 9 de bɛ ci sokɔnɔ jugu la. Nin jugu, hali kuranɛ, bibulu, an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ, sokɔnɔ jugu ka jugu ni kɔfɛ jugu ye. I ye diɲɛ bɛɛ tremble, mais i ka sokɔnɔ jugu, i tɛ ka s'olu la dɛ. Awa, olu kɛlɛ, i ka baara kɛ ni taabolo ka ɲi. An b'i féliciter, an b'i kɔ. Le volume est bon, président Assimi, que Dieu vous bénisse. Maliyɛnw, ni nouvelle de kun don ka fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna, an ka président Assimi dɛmɛ. Nin ye kɛlɛ de dabɔlen dɛ. Porte plume kɔrɔ de fɔlen filɛ aw ɲɛna. Faransi de kun b'a, an nunjuru kun bɛ Faransi de bolo. Donc vraiment, bi décision ta la, hali décision ba fɛn fɛn kun bɛ ta Nations Unies na, toutes les grandes décisions sont prises contre le Mali sans le concerter. C'est-à-dire, décision baw bɛ ta Mali tɔgɔ la k'a sɔrɔ hali an ma lasigi. Jɔnkuna nin de taara ka taga ko o droit, o limaniya ta k'o di Faransi ma. A baara filɛ, Assimi y'a bɛɛ bɔ yen pewu. Mali mɔgɔba bɛɛ, Mali donsow, Mali sulamaw, Mali somaw, Mali chrétiens, bɛɛ ka dɛmɛ ka Assimi dɛmɛ. Awa, constitution kura fana bɛ ka sigi, bɛɛ sago dira a ma. Minnu bɛ kanko kɛlɛ la, kan kɛra officiel ye. Sulamaw fana ka yɔrɔ fana yɔrɔ kɛra k'o ba la. Awa, tunkarakɛw fana bɛna place sɔrɔ constitution kura fɛnkɛ assemblée kɔnɔna na. Donc bɛɛ sago de kɛra. C'est à dire, Assimi ye président ye, président bɛ mɔgɔw la mɛn. C'est vrai yo, ko tout n'est pas parfait, an ko tiɲɛ fɔ, mais a bɛ ka seko kɛ quoi. An ka dɛmɛ, an ka taga, walayi an bɛna don kɛlɛ de fana kɔnɔ, n tɛ dogo aw la. Awa, bɛɛ ka wuli, an ka Assimi dɛmɛ nin wagatinin kɔnɔna na. Bɛɛ k'i ka différence da à côté. C'est le vrai combat qui va commencer. C'est la vraie guerre qui va commencer. Que Dieu sauve le Mali, que Dieu sauve la transition, que Dieu maudisse, que Dieu détruise tous les ennemis du Mali. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ Mali fɛ, i bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ Mali kɔ, Ala ka bɛɛ ta tiɲɛ. An tɛ yafa si ma. Président Assimi, an b'i kɔ, ta i tɔ la. Volume ka ɲi, on est ensemble. Ablaye Diop, volume ka ɲi. Vraiment, an y'i ka communiqué ye. An bɛ Ablaye Diop fana fo. Bravo, bravo et bravo. Aw k'an bɛn.